dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ate dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurulakoli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi
Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka golola ko de ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo tile 28 juillet san 2025 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan arajo minnu bɛ yen n'an'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔna ni Mali kɔ kan na k'a bɛɛ lajɛlen fo bɔlɔlɔ siraw fɛ fana k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Monsieur le maire Siriman Bacili ma an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo le jeune k'an ka foli bɛ s'a ma an bɛ Jaba Sidibe fo ni ale bɛ Salakaw ka sigi la nin waati in na a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bole ma an bɛ foli ta ka ɲɛsin Sori Kɛmɛso ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka min ye Bayiba fo mairie district kɔnɔna na Amadu Gassama an b'ale fo domaine na Bako a n'a ka cɛdenw Suguba kɔnɔna na ka Suguba kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Janguba ale tɔgɔ la ni o ye Bako ye ka tila ka taa domaine kɔnɔna na Amadu Gassama k'ale fo États-Unis kaw fɛ yen Musa Togola an b'a fo nin waati in na k'a kun t'a mɛn taama na a seginna ka na an b'a fɔ sa n ko taa ni ka segin Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ali Traoré ale fana bɛ États-Unis ka taa se Mohamed Lamine Kokain na ma o fana bɛ États-Unis Gabonkaw min ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ Buhari n'a ka maaw k'u fana fo an n'u famana dɛ kɛba u mankan sumana sisan mankan biro sigi tɛ yan e ka maaw do dɛ kɛba APDP kɔnɔna na an bɛ Yɔrɔ Sidibe fo ale fana bɛ émission in sɛbɛkɔrɔ filɛ waati bɛɛ lajɛlen ka APDP baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo n'o ye professeur yɛrɛ ye n'o ye Mamudu ye an ka foli bɛ se a ma a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen président k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na kɛba
délégation spéciale Bamako kɔnɔna na ale ka baara banna sariya ye hakɛ min d'u ma o banna bi u fana bɛna baara la tɛmɛ maa min n'o o ye gestionnaire des affaires courantiers o fana bɛna baara kɛ délégation spéciale mɔgɔw nɔ na yirituru Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen a kurumbo karili kɛra fanga ɲɛmaa fɛ dɔgɔ dumankaw olu fɛ yen min ye sofaw olu ka sigiyɔrɔ la Kayi commerçants ye welewelemada bila Kayi bɛɛ lajɛlen ma ko min ye sɔngɔko ye ko k'a lajɛ ni waati na ko ka gɛlɛn kosɛbɛ commerçants yɛrɛ ye lajɛba kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɛmɛ k'o ta k'o don maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Josokaw fɛ ani Sirani o baaraw bɛ ka kɛ Masina ale marabolo kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la sa Burkinakaw ka bɔlɔlɔ kangana dɔ bɛ yen ko Ala ye kɔni ale ka kalifa minɛ ala kɛba o de ma fɔ e bɛ dɔwɛrɛ dɔn a ko la ali n'o tɛ yan ali n'o faso Kɔrɔwari fana ka maa minɛba in ne tɛ taa ye o an b'an ta kɛ a so fɛ yan cɛw kɛba min ye Sirima Sako ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la sibiri don janaja kɛra kunungo a yɛrɛ ka denbaya la premier ministre ani gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen an na jida o ko sɛnɛ ka bi sɔgɔmada in na ni ye an don k'a ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu kɛlen don ka danaya kurakurana e min b'i ka arajonin kunna sisan ni tulo b'an na an kan bɛ ma Tomiyankaw fɛ yen Bɛnɛnakaw fɛ yen Manjakui olu bɛɛ lajɛlen ala ni arajo Parisi sababu Daniel n'a ka mɔgɔw an b'u fana fo sɔgɔmada in na kɛba ka sangaw Bɔkari Ture n'a ka cɛ don Santoro sanfɛla la sa k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma aw ni anw sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen walawala aw bɛ faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Keba maaya tɔ kɛra ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ye maaya tɔ a kɛra ɲɔgɔn lebu ye bi diɲɛ sigi keba hinɛ banna kɔnɔ pewu makari banna teri ti jamanaw la limana t'u la u b'u ka nafa de nɔfɛ kɔsa in na an ka furancɛla fanga ɲɛmaa keba a ko an ma ko min ye banbanci walejuga walekɛbaw ni jatigɛ walekɛbaw ka wulikajɔ kɛkun ye k'a bɛ taa sara saba fɛ fɔlɔ o ye ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ ka maaw jatigɛ ni waleya ye n'o bɛ kɛ ni marafaw ni maramafɛnw ye filanan o ye ka ɲɛsin an ka sɔrɔw ma sɔrɔ minnu bɛ yen bi n'u b'a fɛ maaw ka kumaniyaw ma ka wulikajɔ kɛ dɛsɛ ka don mankan ka wuli sabanan o ye kunnafoni di jatigintaw ye keba bi diɲɛ bɛ cogo min kunnafoni yɛrɛ tun bɛ di cogo min kɔrɔlen kunnafoni baara tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen yɛlɛma donna a la yɛlɛma yɛrɛ dɔrɔn tɛ fɛnw b'a la bi keba olu yɛrɛ bɛ se ka hali baara kɛ u yɛrɛ ye ka kɛɲɛ ni u bilara kuntilenna min hukumu kɔnɔna na o la sa diɲɛ magobatigiw diɲɛ senkolaw n'u ye kɛlɛ boloda ka ɲɛsin ma n'u ye wulikajɔ boloda ka ɲɛsin ma n'u ni karila ɲɔgɔn na a ye tɛlɛbugu ɲɛbɛrɛ kɛ ka dɛsɛ keba o b'a sɔrɔ u ka kunnafonidilaw kɛlen don k'olu bila a ko bɛɛ lajɛlen kunna olu ka damatɛmɛ wale kɛ olu ka fɛn fɔ min b'a to i ka jamanadenw bɛ siga banbanci wale ni ɲuman wale kɛba minnu ma anw fɛ yan wolomasiri tabaw kɛlen don ka min siri olu kan bi keba o y'a to olu yɛrɛ baara bɛ bila pewu ka t'u sigi u ka telefɔniw kɔfɛ ka t'u sigi u ka jabaraninw kɔfɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ka kibaruya diw daminɛ o waati min na armée don o don ale bɛ ka u baadɛmɛ faa cogo a bɛ k'u baadɛmɛ faa ten wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye pankuru tɛ pankuru ye min ye an ka sɔrɔdasiw ye u kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ ninnu na fa bɛɛ lajɛlen fɛ u mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ boloda armée bɛ ɲɛ sɔrɔ o la sa sisan u ye mun kɛ keba komi u delilen don min na kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen b'u dɔn ni min ye n'u ye baara kɛ n'o ye ka jatigɛ wuli ka balawu wuli ka sitanɛ wuli ka maliyaw hakili ta pewu k'u ja bugɔ san 2012 kɛlɛ ni wulikajɔ waati la keba u y'o kelen de daminɛ tuguni ka taa bɔlɔlɔw sanfɛ kibaruya jatigintaw kibaruya bɔyɔrɔntaw ja minnu tɛ tiɲɛ ye waleya minnu ma kɛ u ma surunya ka kɛ u y'o de k'u taabolo ye min y'a kabakomayɔrɔ ye keba Ukraine jamana a sen bɛ o fana na
sabula dɔgɔkun tɛmɛnen min ye ni bamaci wale ɲuga wale kɛbaw ye u ye mun fili bɔlɔlɔ sanfɛ ko min ye Mali pankuru dɔ olu y'o dasi ko an dɛmɛbaga dɔw tun b'o kɔnɔ k'o fara jate yira kibaruya tɛ yira foyi tɛ yira maa la k'o fɔ ka tila tuguni k'a lakali ko min ye Kidali n'a marabolo n'a lagunubolo bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko imgariw keba ko olu faral'u kan han olu fana m'u ta bila ka dunna koyi i ɲɛ bɛ maa minnu jala ta keba nin ye imgari ɲɛmaaw de ye olu ye communauté fana ye dugudenw do kabilabaw do olu fana faral'u ɲɔgɔn kan an'u bolodilen do maa minnu ma ka bataki min bɔra k'a yira k'a fɔ ko olu farala fila kan k'o nkalontigiya ka tila k'a f'u ɲɛna u bɛ baara mun na olu b'a kalama u bɛ ka taa bin dugudenw kan u b'a kalama u bɛ ka wulikajɔ min kɛ olu b'a kalama u bɛ ka taa ŋanamu ni ko minnu kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen kalama nka min ye u ka wulikajɔ ye keba mun nana n'a ye nin bɛɛ lajɛlen kibaruya digi i b'a kun dɔn wa juillet kalo tile 10 Gawokaw fɛ yen armée de ye minɛn belebelew k'olu labɛn mun kan ka taa Aguelok mun kan ka taa Tesalit mun kan ka taa Kidali yɛrɛ kɔnɔna na minɛn wulila juillet kalo tile 10 Gawokaw fɛ yen ka siraba minɛ keba fɛn tura minɛn in na i buruna a tɛmɛna maa ma k'a y'o ɲɔɲɔ ka tɛmɛ bamaci wale ɲuga wale kɛbaw kɛlen k'o ye u ye kibaruya jugu fɔli daminɛ sa kibaruya jatigintaw kuma minnu tɛ tiɲɛ ye ka tila ka n'a yira ko min ye minɛn ninnu bɔlen kɔfɛ u ka bataki siraw la sa ko olu ye se sɔrɔ se min ni a jate yira nka k'olu ye o waleya in kɛ ka sabula juillet kalo tile 21 n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye u y'o bataki bɔ k'o cari fan bɛɛ fɛ ko wa k'olu ye an dɛmɛbaga dɔw ka sɔrɔdasi faga han k'o kɛra dugunicinin na ko ye alikiti ye keba a ja tɛ ye foyi tɛ yira wa min y'a kabakoma yɔrɔ ye Ukrainikaw de kɛlen don k'o fana fa siri bɔlɔlɔ sira dɔ kan bɔlɔlɔ sira min bɛ yen n'i donna ka foyi t'a kɔnɔ bamacimɔgɔw fila maaw olu kɔkɔrɔma donni olu ka jaw bɔli olu ka wulikajɔw kɛli o dɔrɔn de bɛ a kɔnɔ ka maaw ja tigɛ ka maaw lasiran ka kibaruyaw bɔ k'u di minnu ni tiɲɛ tɛ kelen ye keba Ukraine faral'u kan dɛ o la sa n'i ye bɔlɔlɔ sira in ye a tɔgɔ ye ko Ukraine forum in sanfɛ keba i tɛ foyi ye jakɔrɔw n'i y'u ta ka t'u lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ t'i bolo da kan i b'a sɔrɔ yan yɛrɛ tɛ farafinna yɛrɛ tɛ yɛrɛ kuma tɛ Mali ma wa u bɛ kibaruya minnu di a si ni sababa tɛ bɛn u ye fɛn o fɛn fɔ Diriba y'a bɛɛ lajɛlen kɔkari ni kibaruya sanumanw ye wolomasiri tabaw ka minɛn minnu bɔra juillet kalo tile 10 keba a sera Anefisi hɛrɛ ni baden na a bɔra ka taa Aguelok hɛrɛ ni baden na ka tila ka t'i cogo Tesaliti fɛn fɛn kun kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen sera a secogo la dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na bamaci wale ɲuga wale kɛba fɛn fɛn y'i kangaraw ɲɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɔkari k'a bila ka taa i n'a fɔ Sadio Kamara y'a fɔ cogo min na repos éternel ale la min ye bamaci walew ye u ka wulikajɔ ye mun ye kabini Asimi kɔni bɔra Irisila ka na dakɛr'u ye sunatu ye keba armée ale ye communiqué yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ k'i ta kɛ waleya ye su ani tile min ye Mali ani Mauritanie dancɛ Mali ani Algérie dancɛ Mali ale ni a lamini jamana minnu bɛ bi ni siga kɛlen n'olu la olu dancɛw minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw cogolen don olu la bi ka lakɔlɔsili kɛ lakɔlɔsili min b'a to sa maa n'a bɛ ɲɛna k'a fɔ ko maaw tɛ yen maaw ɲɛ b'i la k'i to yɔrɔjan fɛ o wolola mun na Menakakaw fɛ yen service de renseignement faralen ɲɔgɔn kan olu ye kibaruya di kibaruya min y'a to sa ni maa kofɔlen n'o ye bamaci wale kɛba belebele in ye u taara ale fana ta caw kɛba k'a bɔ baara la pewu wa min na a n'a ka nɔfɛmaw ko k'u bɛ duuru don fiɲɛ na o y'a sɔrɔ pati bɔfan tɛ yen nafan tɛ yen kɛba marifa cira k'a ban ta ye i bɛ ka mugu ci min na maanifin tɛ kogo don o bannen on s'en prie ka don ka munumunu salo kɛ ka dugudenw hakili sigi maa bɛ yen k'o ye bamaci wale kɛba ye Menakana lamini na AES wolomasiri tabaw ye ta tugu a bɛɛ lajɛlen na kɛba o tile damadɔ in na ka bɔ yen tuguni waati min na maaw hakili tɛ ko foyi la n'an bɛ bɛn kɛnɛ o kan ka sɛbɛnw labɛn ka se ka olu di ko yaasa basigi ni lafiya bɛ don an ka jamana kɔnɔ cogo min malidenw ka laɲini o jɛrɛ min bɛ senna kɛba an ye mun ye bamaci wale ni ɲuga wale kɛbaw u tɔgɔlaminɛw o de bɔlen filɛ nin ye jamana wɛrɛ la ko ka na o d'u ma k'u ka baara kɛ n'o ye u ka drone dasilen kɔfɛ u ka kibaruyaw kɔkarilen kɔfɛ min ye wulikajɔ minnu n'u y'olu ɲini ka dugudenw kɔdun ɲɔgɔn na Kidali kɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen nkalontigɛlen sabula min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye min bɛ Kidali kɔnɔna na kɛba
n'o ye zone de défense numéro 7 ye wolonwulana ale bɔra arajo mali sanfɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye colonel sagara ye ko min ye maaw ye u ka t'u ci la kidali n'a lamini na mankan tɛ yen wulikajɔ tɛ yen basigi dan de bɛ yen o waleya min fɔra o kɔfɛ keba an ɲɛ b'a la minɛn de donna ka bɔ an lamini jamana dɔ la k'a bɛna na di ni banbanci jɛkulu ninnu ma fila maaw n'i ye minɛn ninnu bugunatigɛ ye keba a dara wuli ka bon kosɛbɛ sabula nin kɔni nin ye armée kuturu ale ka dotation de kun talen filɛ nin ye ko kana di fila maaw ma bolodala ni waleya in kan waati min na maaw bɛ bɛn sɛbɛn kuma na palais la CICB kɔnɔna na yaasa ka se ka an ka jamana ka taabolo kura sɔrɔ ale la mun ni mun nana kɛba minɛn in kɔnɔna na i b'a dɔn min bɛ yen wa kanɔ pneumatique o 20 o b'a kɔnɔ ani min b'a a gonfler k'a funu o bɛ a kɔnɔ jalamugu o ba 8 bɛ a kɔnɔ min ye rangers ye o ba 30 o ba 300 ani 20 ani 280 o bɛ a la o fana kɛrɛfɛ a b'a fɔ tenue min ma ko treyi o ba 400 bɛ a la min ye fini min bɛ n'o o couleur ye kakilama ye keba o 100 bɛ a la carton min bɛ n'o ye macaron ye u ka bugunatigɛ o ba 840 ani 40 bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa équipement n'o o ye mɔgɔw tɔgɔ bɛ sɔrɔ min kan ni sɔrɔsi fini b'i kan na o min ye o ba 1 ni 100 o ba 1 ani 40 o bɛ a la carton 25 finijukɔrɔ fini o bɛ o kɔnɔna na ni minɛn bɛɛ lajɛlen minɛna sabula tun bɛna na di maa minnu ma jɛkulu marafatigi kɔrɔ minnu b'an fɛ yan kiba n'u b'u tɔgɔ falen su ni tile ka bɔ miya la ka kɛ ACA ye ka kɛ CMA ye ka kɛ CSP ye sisan ko fila u k'u kɔlɔsi dɛ anw balakaw ye filaw ye dɛ u kana t'u tɔgɔ d'an na ka taa kungo wɛrɛ s'an ma dɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ ɲɔgɔn bɔ yɔrɔ dɔn an n'u tɛ sira kelen na burudamɛ fila o cɛba ye dɛ wa keba ninnu ni Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi minɛn bɛɛ lajɛlen dilanna Asie jamana na k'a ta caw ka na n'a ye an ka farafinna port dɔ fɛ AES cɛdenw n'o ye service renseignement mɔgɔw ye Modibo Kone ɲɔgɔnna minnu bɛ AES kɔnɔ keba u faralen ɲɔgɔn kan u y'u tɛgɛ da ni minɛn ninnu kan han a bɛɛ lajɛlen minɛnen don bi k'a sɛgɛsɛgɛ ka tila ka sɛgɛsɛgɛli fana wuli a senfɛ o de la sa dabu ye bi sunatu ye u nɔfɛmaw u kanubaw u lafasabaw maa o maa n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ kibaruya cɛjugu dili la ka ɲɛsin Mali ani AES jamanaw ma o de la n ko an bɛ fɛn min na keba a kana k'an ɲɛna k'a banna a ma nɔgɔn a ma surunya ka ban wulikajɔ ni cɛsiri k'a hakili to an yɛrɛ la an bɛ o de bankun kan bi e k'a jateminɛ e bɛ arajo soba jumɛn dɔn i bɛ telesoba jumɛn dɔn i bɛ kunnafonidi gafeba jumɛn dɔn k'o bɛ nin ko ninnu tiɲɛ fɔ k'o bɛ kunnafoni kun di cogo min na kɔrɔlen k'o bɛ k'o baara kɛ bi k'o bɛ ka taa ka ɲuman dili ye n'i y'a lamɛn dɔrɔn i bɛ maaw bolo ja i b'u ta fan dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin de kɛra o t'a la tuguni kajibina nkalon de bɛ ta ka da jamana kuturu la o de bɛ ka laɲini o de bɛ ka sinsin wa Ukraine ale de b'o fana kɔfɛ bi keba sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ k'a fɔ AES ɲɛmaaw ye wulikajɔ ni cɛsiri u ka dɔ fara a kan nka keba an jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ nin ko ninnu na dɛ an jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka ko caman kɛ nin ko ninnu na ni kibaruya sanuman dili ye k'an ka kiiri tigilamaw k'u fo ka segin k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri don o don bɛɛ ni kelenya a ɲinini na don o don malidenw ka wuli k'u jɔ AES denw ka wuli k'u jɔ daba an ye sisan sunaman ka k'an ye an k'an janto an yɛrɛ la su ani tile n'an ma min faamu an kana an ka kiiri tigɛ an yɛrɛ ye sariyatigiw bɛ yen finitigiw bɛ yen an ka maaw labɔ a kalama keba baarita a sɛbɛn cɛba dɔ ye nka min ye dugumabin o se t'i ye an k'an ta kɛ min ye k'a ɲɛfɔ n'an bɔra min kalama an ka se k'o kɛ nka foyi t'i bɛn bɔ. Keba n'an segira ka na Bamako an bɛ taa Bamako meriba ale kɔnɔna na meriba nin y'a kalo 18 ye ale ɲɛmaaya kalifara maa min na sa o ye Bala Tarawele ye délégation spéciale
ale de kun sigira ni waati na Adama Sangare nunu bɔlen kɔ ye keba mairie délégation spéciale sariya b'a fɔ cogo min na a tun ye kalo 6 fɔlɔ kɛ o bannen kalo 6 filanan juru ma o fana bannen kalo 6 sabanan juru ma keba o bɛ bɛn kalo 18 ma o kalo 18 kun cɛlen sariya ko o ye o ko bannen ye ko kura wɛrɛ de bɛ sigi yani o cɛ o la sa a fɔra ko min ye Bala n'a ka maaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛ gestionnaire d'affaires courantes ma n'o ye maa mafalen ye administration territoriale kɔnɔna na yaasa ka se k'o kɛ sa bi sɔgɔmada in na Bamako min ye mairie du district kɔnɔna na keba Bala n'a ka maaw n'o ye délégation spéciale maa 7 ye olu bɛ baara la tɛmɛ gestionnaire d'affaires courantes ma min ye kalo 18 n'an bɛ se k'a fɔ san 1 ani kalo 6 o tɛ wa keba o bannen kɔfɛ olu bɛ se ka taa sa maa wɛrɛw ka sigi u nɔ na ni ye nin waleya in ye a balila maa caman na maa caman ɲɛna ko délégation spéciale sigira kununko de a y'u ye dɔ kɛ sariya yɛrɛ y'u yamaruya mun na u sera ka mun kɛ an'u ye baara minnu boloda ani baara minnu kɛr'u bolo keba n'Ala sɔnna ma n'an ye passation sɛbɛn ye an na o fana ɲɛfɔ maaw ye mun fana bɛna bila u nɔ na a fana k'a cɛsiri k'a jija délégation spéciale y'a bila yɔrɔ ma a ka taa n'a ye keba maa 7 in de bɛ bɔ yen nka mairie baarakɛla tɔw bɛ t'u nɔ na dɛ e tun b'a fɛ dɔ ka far'u kan n tɛ Voiri mɔgɔ ninnu b'u nɔ na Bayiba ninnu b'u nɔ na Sidibe min bɛ pano circulation fɛn ninnu ɲɛnabɔ olu bɛɛ b'u nɔ na ye olu ye faso ka baarakɛlaw ye ninnu y'a politique ma yɔrɔ ye c'est comme ni élection kɛra n'i bacira i bɛ bɔ yen cogo min ni jamana fana ye danaya di ka sariya min fɔra o sera dan na keba ninnu fana bɛ taa maa wɛrɛw bɛ na n'an bɔra yen an bɛ taa Masina mara la maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila nin waati na ka kɛ gɛlɛya y'a kun ye n'olu bɔra Joso ani Siami olu nan'u yɛrɛ sɔrɔ Masina dugu yɛrɛ kɔnɔ keba juma tɛmɛnen nin kalo in tile 25 donbolo kɛr'u ye donbolo min n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko kiti siyo b'a la n'o ye jita siyo ye eau de javel o b'a la furakisɛ min n'an b'a fɔ ma ko aquatable o b'a la fɛɛrɛ fana dir'u ma sa n'o ye tɛgɛko minan ye o mana fana dir'u ma wari ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra jɛkunkan min yɔrɔ sa baɲumankɛtɔn min yɔrɔ sa o ye ERA ye ko min ye guwa 800 minan ninnu taara ka di olu de ma olu minnu bɛ degun kɔnɔna na u yɛrɛ y'a yira sa ko minan dicogo ɲɛna ko sabula nin waati in na an filɛ ka don samiya min na nin ye a ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ keba n'an bɔra yen an bɛ taa Yorosokaw nin kalo in tile 25 olu fana wulila sa u ka sirabaw kan bin minnu bɛ wuli n'olu binw bɛ tɛmɛ biliw la min ye yiri gɛrɛngbɛnw ye minnu bɛ se sa sira kɛrɛfɛla ni sira lamini bɛɛ lajɛlen u ka dugu bɛɛ lajɛlen bɔra k'o yiriw bɛɛ tigɛ ka bɔ yan n'a binw sabula ko Bamajuwalekɛbaw a kana taa k'u dogo dagaw ye dugu 10 min ye Yoroso n'a marabolo la olu bɛɛ lajɛlen de bɔra koyi min ye yɔrɔ ninnu ye sa ko ka se ka lasaniya bin kolon foyi kana taa wuli ka don u ni maaw cɛ ka na degun ta ka ɲɛsin u ma o baaraw bɛ senna Yoroso kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen juraw ka tɔn olu ye welewelemada kɛ sa ka bɛn ni kelenya ɲini nin waati na ko gɛlɛya bɛ yen u ye assemblée générale ordinaire o kɛ n'o ye commerçants ye Kayi marabolo kɔnɔna na baara in kɛra sibiri don nin kalo in tile 26 u y'a ɲini ko nin waati in na tiɲɛ don min ye sɔngɔw ka gɛlɛ waleya minnu bɛ fana n'o ye sirabaw kan fana u tɔɔrɔlen don kosɛbɛ sira yɛrɛ tɛ Kayi tuguni maaw bɛ ka boli u kɔni bɛ k'u démerder ka taa keba min ye sɔngɔw ye olu caman yɛlɛlen don a ɲinina sa maaw k'u ka kɛ sabaliba ye yaasa sɔngɔ ninnu u bɛ se ka sɔrɔ cogo min o la sa min ye maa nana ka bɔ Kayi bolofara fɛn fɛn lajɛlen kɔnɔna na laɲini kɛr'u fɛ sa k'u k'u cɛsiri k'u jija yaasa cogo min na min ye nin ko in ye a bɛ se ka kɛ u ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw wuli olu ka na sa yaasa ka na ɲɛfɔli kɛ min ye nin ko ninnu ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min na yanni waati nɔgɔya o ka na ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ Menakakaw fɛ yen keba olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka sara tigɛli k'a ma bɛn u ma u ye lajɛ kɛ Gawokaw fɛ alamisa tɛmɛnen k'a yira sa ko sara tigɛ in ko a ma diya u ye bi a ma diya u ye sini nin y'a kalo 5 ye olu ka saraw tigɛlen don u ko k'u ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ u ni ɲɛmaa bɛ se ka kuma cogo min na ko o ma nɔ bɔ ko k'a sɔrɔ olu ka u tɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen
kabini samba flantan fla ulu ye wa wɛrɛ ka taa nka k'ulu bɛ k'u ka sara sɔrɔ hali bi ekɔli karamɔgɔ ninnu kɔni sa k'u kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka gouverneur ma min ye a ye ɲangini min ta ka ɲɛsin olu ma nin ye a k'o wuli yaasa olu yɛrɛ ka se ka kalanta nata in na ka t'u ka baara kɛ kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na ni lasigi ni lakana ni basigi n'o o nana keba min ye yirituruba min bɛ kɛ Mali kɔnɔ san o san a tako 31 na o kurumbo karili kɛra premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale taara o ko kɛnɛ ka sibiri tɛmɛnen a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko sofaw ka pariki n'o o bɛ dɔgɔduman commune kɔnɔna na waleya in kɛkun ye mun ye sa o ye ka san min ye yirituru tako 31 na ye ale min kan ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ko kurumbo kari premier ministre kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ sa bɛɛ k'i jija ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka min ye marabolo kɔnɔnaw dugu kɔnɔnaw la ani dugudenw bɛɛ lajɛlen min ye yirituru in ye bɛɛ k'a k'i fɛla ye ɲinan san yirituru kɛba k'a bɛna tali kɛ baara la baara mun fana bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kunbɛli la kuma tɛ dugukolo minnu tiɲɛnen don bi an ka jamanaw kɔnɔ kungo minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na ale ni yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tiɲɛnen don ka sababuya kɛ maaninfinw yɛrɛ nɔ ye minisiri min bɛ sigida saniya ani yiriwali kuntalajan kunna n'o ye Mariam Tangara ye n'a bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ale ko ni fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye k'a bɛ bɛn tiɲɛw ma tiɲɛ minnu bɛ yen bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la sa olu kɔni sera ka yiri min sɔrɔ ɲinan k'u bɛna na o turu 1,41,384,784 716 o yiri bɛ u bolo min ye taari ye sa o ye 31,876 buruburu 21 taari dugukolo la o b'u bolo min ye dugukolo minnu bɛ yen n'olu tiɲɛna n'u b'a fɛ k'olu la kurakuraya o ye 785 156 taari o dugukolo tiɲɛnen no bi u bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan u bɛ se ka lakurakuraya cogo min na ka se ka ninkura don o la baaraw ka se ka kɛ o la sariya mun sigira sa ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan n'o kan k'i hakili to o la o jɛkulu fana bɛ baara la yaasa dugukolo ninnu bɛ se ka ladilan cogo min na olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taari ba 26 olu bɛ ka o ɲini ka se ka yiri turu o la maa yiri 30,000,000 o de kan ka kɛ o yɔrɔ la yaasa ka se ka baara ninnu sigi sen kan jɛkulu in ale kɔni bɛna baara min di maaw ma maa ba 13 u bɛ se ka baara di olu ma kɛba dɛrɛgɛtɛma na olu bɛ se ka don projet in ale hukumu kɔnɔna na min ye dugu minnu kɔni bɛ olu kan ka se ka nafa sɔrɔ miliyɔn tilancɛ ye o maa de kan ka nafa sɔrɔ yiri ninnu na an ka marabolo 14 o kɔnɔna na baki jaabi o bɔra 100 saradala bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko min ye 27 buruburu 48 o de kɔni ye maaw ye denmisɛnnin minnu sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛba salongo ta kun ye 27 buruburu 42 ye ko nka ko sasa denmisɛnninw ta yɔrɔ ko kɛba orientation ko ale ni minnu kan ka burusu sɔrɔ minnu kan ka taa yɔrɔ min ko o sɛkili sabasiri o de bɛ senna nin waati in na wa ko min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka jugu kɛba san o san u bɛ mɔgɔw yira an na ko an ka denmisɛnninw don u ye se sɔrɔ u ye ŋanaw ye nka san nataw la maa t'a dɔn u bɛ taa laban cogo min an ka premier n'an ka dernier nationaux ko u bɛ kɛ cogo di u bɛ yira san o san u bɛ segin ka na wa u tɛ segin ka na wa u bɛ kalan kɛ cogo di u ka ko bɛ laban cogo di k'a dan ye k'a yira maaw la maa tɛ yen min bɛ lakɔlɔsili kɛ i n'a fɔ jamana tɔw la denmisɛnnin minnu hakili ka di u bɛ lakɔlɔsi cogo min ka janto u la ko n'an m'o fɛɛrɛ sigi san o san k'a kɛ ninnu de ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye a dɔw bɛ taa laban cogo di maa si tɛ a dɔn k'o sera kɛ ten sa jamana in kɔnɔ yaasa an ka bɔ degun dɔw kɔnɔna na Mali ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin daragitigiw ma kɛba wulikajɔ in bɛ sen na min ye maninkala kɔnɔna na o y'a kun fɔlɔ ye tile 3 kɔnɔna na kɔni kɔni sera ka daragi ale 26 ale ni mansin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko mulɛ o 6 k'o fana sɔrɔ surasi minnu b'a baara la sa olu kɔni bɛ k'a jira sa ko baara in bɛ to sen na sabula laɲini min kɛra olu fɛ sa o ye ka se ka daragi kɔni k'a bɔ ji kɔnɔ pewu wa yen fana kɛba jɔrɔna bɛ maaw la dɛ ko n'u ye farafinw an ka bololabaarakɛla ninnu n'an ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ sariya la n'olu gɛn ka bɔ yen ko yala ko tɛna sira bila siniwaw ɲɛ wa ko lakɔlɔsili ka kɛ a ko la yaasa ka se ka ɲɛdɔn kɔkan kibaruya la kɛba kɔnɔwarikaw fɛ yen Alain Christophe Traoré n'a bɛ wele ko Alino Faso ni ale bɔlɔlɔ sanfɛ ŋana ye Burkinaka don ale kɔni kun minɛna kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔsa in na maa kofɔlen min filɛ nin sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko fanga min bɛ Wagadugu nin waati na ale b'olu senkɔrɔma don kosɛbɛ nka kunungo ko Kamalenni su de taara ye a ka kasobon kɔnɔna na
Côte d'Ivoire procureur kɔni bɔra sa ka kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko u ye kamalen su ye keba min ye kuma caman bɛ ka fɔ a ko la dɔw ko k'a y'a yɛrɛ fa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko maa min n'o kɔni k'a tɛna se ka sɔn o ma nka ni ala sɔnna a ma nin ko in a kuma kɔni cayalen don bɔlɔlɔ sanfɛla la bi bi in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna Côte d'Ivoire ɲɛmaaw fana kan ka tila ka bɔ ka kuma kɛ min ye an balimakɛ an terikɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Sirima Sako ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la sibiri tɛmɛnen Sirima ale jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ faso tɔnjɛkulu ni fasodenw ka tɔnjɛkulu a tun b'o kɔnɔ min ye sɛnɛkɛlaw ka tɔn ye a tun b'o kɔnɔ Sirima Sako a ka kalifa minɛn'a la a limanaw a teriw a balimaw ka taa fara Mali gouvernement maaw ka kunu taara bila a dayɔrɔ laban na Keba Sirima ye maa ye maa cɛsirilen kun don a tibina ka di jamana kanu tun bɛ a la wulikajɔ kɛra jamana in kɔnɔna na kɔsa in na a y'i sen don a baara la cɛfɔ ni kan bɛ baara minnu kɛra a sen yɛrɛw la sɛnɛkɛlaw ka dɔgɔ duman foyi tɛ a ma ye min kɛnɛ kan min ye faso k'o dɛmɛ min ye maanifinw ye k'olu dɛmɛ ka se ka balimaw dɛmɛ ka sinjiw dɛmɛ ka se ka jigiyaw tugu Sirima a kɛra o maa ye maa min fana don a ye Segu kanu Segu kɔnɔna na jɛrɛ o jɛrɛ tun bɛ kɛ ne a kun tɛ ci la a bɛ taa Sirima Sako an b'a fɔ sa k'a fɔ ko maa min don keba a y'a kɛ faso ye a y'i cɛsiri k'i timinanja fo ka taa se a ka don laban ma an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala ko nɔgɔya premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a n'a ka ministre caman taara kɛnɛ kan maa caman b'a fɔ fana sera kɛnɛ kan min ye juraw ka tɔn mɔgɔw ye ka taa se hali délégation spéciale a tun b'o fana kɔnɔna na district la Keba olu fana maaw fana ka bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ sa ala k'a dayɔrɔ suma nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ ala ka tile hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'o d'an ma ala k'an ka jamanaw kolo suma ala k'an ka jamanaw basigi ala ka si ani kɛnɛya ni laban ɲuman ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman di ani aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45